lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn nin dana in ma gosi wajibati a bɛ jamana kunnafoni de maana min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye olu bɛ ɲɛgɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni u b'o de sɛbɛn politiki kuma sɔrɔ kuma adamadenya kuma kabako kuma wajibati n'o sɛbɛnna ka ban sɛbɛnkura cɛɲuw kan dugu maa jɛ an b'a woloma ni k'a sɛnsɛn k'a laroué ka segin k'a lajɛ n'an y'a ye k'a fɔ kunnafoni min bɛɛ o de ye jama hakilinata ye walima nafa b'o la ka ɲɛsin jamana ma anw b'o sugandi k'o kala sɔgɔmada na baara taabolo Hamɛdi Jakite ale bɛ nɛgɛw la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnkura tonnen don wajibati ne Hamɛdi ye yamaruya di kɛ sisan i k'a dɔn sɛbɛnkuraw an bɛ don a womisɛnnin na karamɔgɔ de bɛ tungara naamu maanifin tɛ dun nka i kɛwale de bɛ dun o ye tiɲɛ ye bala cogo bɛ di wajibati naamu ni taamakɛla ma jɔ bolo fifa jɔ man di fiyewu n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou Konatɛ Seydou ko a ko wulikajɔ bolo ka ani jateminɛ tiɲɛjɛlanfɔ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ tiɲɛjɛla fɔra Algérie sabula Algérie olu de kɛra sɛɛrɛ ye Mali ani Bamaji jɛrɛjakulu min n'u k'a ma ko ayiwa Azawad wajibati kɔsa in na i k'a dɔn a yera k'a fɔ min ye awa kidalikaw ye sɛbɛn nɔbilakun kɛra Mali n'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye bɛnkanw ye mouvement de l'Azawad bɛnkan minnu bɛ ɲɛta ani dabali kura kofɔ min b'a to bɛn ni keleya bɛ sinsin jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la a burunɔbila bɛ kɛ don min Alger de kɛra a sɛɛrɛba ye u k'o de ma accord d'Alger nka kɔsa in na min yelen don awa den tiɲɛnenw fɛ i k'a don u ka wuli ka jɔ ani hakilila kura min b'o la o de ye jamana burujahulu ye bɛnkan fɛn o fɛn bɛ yen o bɔra k'a bɛɛ lajɛlen nanɔgɔ o de la minisiri min bɛ n'o bɛ bɛn ni kelenya minisiri kunna i k'a dɔn ale wuli ka jɔ bolo da accord de paix accord pour la paix et la réconciliation nationale colonel-major Ismaïla Ouagé i k'a dɔn a ye lɛtiri kɛ ka ɲɛsin a jɔnɲankɛ ma min bɛ Algérie nin baraka k'a sigilen ɲɛna aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen na aw de kɛra sɛɛrɛ ye wa an bɛ danganiya kura ta ni k'a kɛ sɛɛrɛ kura ye bɛnkan minnu kɛra ni a kɛra aw yɛrɛ ka sababa kɔnɔ min kɔni ye ayiwa Bamaji jɛrɛjakulu ye lama ni wulikajɔ kura min b'u fɛ i k'a dɔn tamasiyɛn ɲuman tɛ nin kɔni ye bɛnkan ye k'a lagosi o tuma an ye min ni min y'u bolo o de u kelen bɛ ka hakilina kura min da sabula i k'a dɔn muruti yɛrɛ dakelen don Bamajiya dakelen don u t'an bɛ jɛkulu dɔ sigi i k'a dɔn min ye guruma ye kabini 2020-2021 o jɛrɛjakulu olu kɔni bara k'u sago n'u dungo kɛ k'olu bɛ awa jamana kɔlɔsi o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ minnu bɛ i n'a fɔ Kidal Gao Menaka Tumutu u t'an bɛ sɛbɛnkuraw bɔ k'o di mɔɔw ma i k'a dɔn sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen aw bɛ se ka baara kɛ cogo di k'a sɔrɔ jamana t'a kalama jamana de ma yamaruya di kɛ aw b'o ka a yɛrɛ ma ka da dalu min na mɔgɔw ka taa sanu bɔ a ko o ye baara min jɛ ka jugu min ye ayiwa tahaka i k'a dɔn o ye Gawo tilebiyanfan ye Kidal kɔrɔyanfan i k'a dɔn sanu dingɛ minnu bɛ yen Mali kun ye dɔgɔtɔrɔ dɔw bila ka taa waati la Covid-19 o sɛgɛsɛgɛli u ko olu fana ti don ayiwa ni ka t'o baara kɛ nin b'a jira k'a fɔ sisan kɔni u ka hakilina a yɛlɛmanen don. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. wɛrɛw fɔ wulikajɔ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ u t'an b'u bana mini u ni jahademaw yɛrɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o donnen don o yera o bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye gɛlɛya tɔ ye k'a sinsin o tuma Mali gouvernement u bɛ kangari da kangari min n'a tɛ wuli a ye maa jaw a ma maa yɛrɛ jaw bɛnkan minnu fɔlen don o bɛ taama o kan ka taama cogo fɛn o fɛn la hali n'o sɔrɔla o bɛ taama dɔ kuncɛ de la wa o baara bɛ kɛ accord d'Alger a bonya ani a sabatili i k'a dɔn o bɛ kɛ Mali gouvernement kɔni ye lɛtiri kɛ sa ka Algérie ka kangari da k'u ye n'a sɔrɔla u t'a kalama a fɔlen filɛ u ye u yɛrɛ dun b'a kalama kosɛbɛ o tuma u ka hakili to a la nin wulikajɔ minnu ani nin karilaka min filɛ nin b'a jira k'a fɔ jamana b'a sɛbɛ la
sabula waati yɛrɛ kɛra bɛnkan dɔ kun kɛra jɛrɛjɛkulu caman farala ɲɔgɔn kan bolofara sɔrɔ ka kɛ sɔrɔdasi kelen ye minnu bɛ taa kɔlɔsili la olu yɛrɛ t'an bɛ jɛkulu wɛrɛ sigi o kɛrɛda fɛ k'olu bɛ Kidali kɔlɔsi nin ye mun ye a ko an bɛ donni na ko bi nin kɛwale ninnu ɲɛdɔnnenya de a ɲɛdon dun Mali la o tɛ kɛ bilen u bɛ tɛmɛ ni bɛnkan min kɛra walima u bɛ tasuma min ɲini o laban bɛ mɛn o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle édition kɔnɔ ɲɛdankura le devoir sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Kibiri Tandina sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Mali ni Burkina Faso ye a ko dongo do dɔɔni min ye an ka bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ ka kologiriya a ko n'i ye a lajɛ Mali ni Burkina karamɔgɔ Daba an man dakan bolo dakan jugu tɛ a ko ala mana ko min natigɛ jɔni waati o waati i bɛ tɛmɛ n'o ye a ko Mali bɛ camancɛ fanga kɔnɔ Burkina bɛ camancɛ fanga kɔnɔ n'i ye ni jamana fila lajɛ kabini lawale ni jamana fila bɛ taabolo ye kelen ye a ko bamanca wale mun bɛ an ka jamana in kɔnɔ ni ka dugu jeni ni ka taa ban dugudenw ma a ko kelen de bɛ Burkina Faso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini tuma min o ka masakɛ kura mun bɛ bi n'o ye kapitɛn Ibrahima Traoré ale nalen masakɛya la k'a daminɛ septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ka na bila bi la karamɔgɔ Daba Tunkara a ko ale bɛna dɔnsen de yɛlɛma ɲɛdonna mun bɛ kɛ Burkina Faso la nansaraw fɛ a bɛna sen na Mali masakɛ sen na yɔrɔ la n'o ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ ka wuli ka na an ka jamana kɔnɔ ka na an ka jamana kuntigi la kuma ɲɔgɔnya o baara kuraw a ye o sira bɔ fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a ka ministres ye a ye danaya da kan k'u bila ka na jamana in kɔnɔ u ni an ka jamana ɲɛmaaw an ka bɛn ko la an ka tigɛdiɲɔgɔnmaw boloda a ko Mali bɛ taa sira min na fo ni maa min tɛ tiɲɛ fɛ n'o tɛ colonel Assimi Goïta a ye misali yira diɲɛma la jamana baaracogo ɲuman jamanadenw ka taabolo jamana ni jamana wɛrɛ cɛw cɛ ɲɛnabɔlu ma a ko Assimi kɛra sababu ye ne ka sira jɛ bɛɛ lajɛlen a ko janko an maraba jugu n'o ye Faransi olu ye dana gɛlɛya mun ta k'an sɛgɛrɛ Assimi ye hakilina mun ta ka Faransi sɛgɛrɛ ko ni Assimi tɛ jɔn de bɛ se ka nin bolo da Assimi kɛlen k'a jagɛlɛya kɛ o tuma k'olu fana y'u ka jagɛlɛya fana tugu Assimi ta la merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Ibrahima Traoré n'o ye Burkina Faso jamanakuntigi a ko colonel Assimi Goïta hakilina bɛ fɛn o fɛn na ale yɛrɛ hakilina b'o la a sɛmɛ ko la ale yɛrɛ sen b'o la Burkina Faso ni Mali hakilina kura mun bɛ bi o de ye ka fédération dɔ tigɛ nɔ bila a kana kɛ dalafɔli ye dɛ an k'a tigɛ nɔ bila ka k'a yɛrɛ yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko ni fédération in tigɛ nɔ bilala karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛna kɛ sababu ye ni ka ni jamana in fila kolonsa ɲɔgɔn na ni ka n ka hakilinaw nafasɔrɔ siraw politiki baara lakana baara jamana yɛrɛ ka ɲɛta baara ni ka se k'o sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko a bɛ se ka kɛ ko ye wa ala daminɛli tɔ o cɛ man jan bilen sɛbɛnnikɛla ko an ka jamana masakɛ ale ye dana ta ka da premier ministre kan n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun taara Wagadugu a ye tile 4 taama kɛ tile 4 taama in kɔnɔ ani Burkina Fasokaw ka premier ministre u ye ɲɔgɔn ye kuma caman na min kɛnɛ taara kuncɛ u ka jamana kuntigi yɛrɛ nakɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a ka kanubaga n'a ka nisɔndiyaw yira sɛbɛnnikɛla ko a ko don n'a nataw la a tɛna kɛ ko jan yɛrɛ ye bilen dɛ min ye Burkina Faso ɲɛmaaw ye u bɛna Mali kɔnɔ yan ni ka n'aw sigi k'u miiri ni ka jɛrɛjɛkulu dɔ sigi Burkinakaw ni Malidenw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka koloja ɲɔgɔn na cogo min na maa hakili juru canin don min kɔni fédération a bɛ se ka sigi ni danganiya minnu ye fédération ka taabolo a ka sariyaw o tuma ko maaw de bɛna sigi ni k'o baara ɲɛnabila kɛ n'o kɛra ka siran fura ka jɛ tuma min na u bɛ sɔrɔ ka don dɔ boloda sɛbɛnnikɛla ko kabini fédération ko kuma wulila min kɔni da wulila Sonkɔla ma ye CEDEAO ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ u siran bɛ u ja tigɛlen bɛɛ Burkina ni Mali mana sɔn k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma nin cogoya in na a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye olu ma dɛ min kɔni ye Burkina Faso ni Mali ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an ka jɛ ka baara kura boloda ɲɔgɔn fɛ jugu kelen mun b'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi n'o ye terroriste ye ka jɛ k'olu kɛlɛ ko tɔ tora dɔɔni ye a ko min kɔni ye nin fédération ye karamɔgɔ Daba Tunkara n'a bangera diɲɛ ma don o don o tuma min kɔni ye gɛlɛya jugu mun bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bila nafasɔrɔ sirako la ko sira jɛlen belebeleba de bɛna dayɛlɛ ani ɲɔgɔn cɛ o tuma ko an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna min kɔni ye hɛrɛ ni tare fɔ k'a yira k'a fɔ ko an mɛnna an yɛrɛ kan n'an tun b'a dɔn kabini lawale nin baara in tun bɛ sigi sen kan joona sabu an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le devoir kɔnɔ
a ka bi bɔli don Wajibate naamu jamakulu taatɔ ni k'u ka segin ɲɛmaw laban bi kɛ kɔmaw ye siga t'o la dɛ Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma miiriwa o don Dungare nin y'a boli ko siɲɛ 40 ye maa min ɲɛ sɛbɛnni in kɛ taali ɲɛfɛ n'a sɔgɔbɛ k'a ɲɛ f'i ye Wajibate a k'i ka dɔn min ye lakana ye duguba lakana a tɛ taa jagɛlɛya kɔ a tɛ taa i k'a dɔn a wa baara ɲɛdɔn kɔ a tɛ taa jateminɛ kɔ o de la i k'a dɔn kɔsɛ in na maa o maa bi kɔlɔsili kɛ Bamakɔ i n'a dɔn k'a fɔ min ye ba polisiw ye ani lakana bolo fɛn o fɛn bi jamana kɔnɔ u b'ara k'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Wajibate sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn nka ni maa min ye Bamakɔ kunnamata k'a bilamata k'a lajɛ Wajibate i b'a ye k'a fɔ Bamanju ani binganikɛla ni sonba kulew i k'a dɔn u ye kule k'a bɔ yɔrɔ caman na sabula min ye polisi jɛrɛjɛkulu ye ani polisiso ɲɛmaw ani gouvernement u nana tɛgɛ di ɲaama dɔ kɛ Bamakɔ yɛrɛ de ka fura k'a jɛ Wajibate i k'a dɔn a wa selekeba o selekeba bɛ dugu in kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ polisiw dɔw bɛlɛnnen bɛ i k'a dɔn i t'a dɔn u jɔlen don k'u minɛ i t'o dɔn nka u yɛrɛ bɛ baara min na o fɔlen don Wajibate ni lakana tigilamɔgɔw gɛlɛyara i k'a dɔn dugudenw na hakilisigi ni basigi bɛ na Bamakɔ ye dugu walankatalen ye dugu kabakoma Wajibate i k'a dɔn dugudenw an baara ka da dɔɔni an ka lakanaba bɛɛ lajɛlen la sabula polisiw baara ka baara min kɛ kɔsɛ in na i k'a dɔn a watara fatani don ɲɛdimi wura don hadamaden lakanani a bolofɛ lakanani Wajibate k'a dɔn o de fɔr'u ye n'o tɛ min kun ye waati ye bingani wale kɛnɛ kan garaba Bamakɔ i k'a dɔn su t'a la bilen tile yɛrɛ t'a la darakili ani faali i k'a dɔn o kun kelen bɛ a wa laada ye laada min ni ko ɲɛnama tɛ n'a kun ye maa caman siran o de nana kɛ sababu ye sa commission de sécurité dɔ ka sigi commission min ni bolofara bɛɛ lajɛlen b'a la i polisi i k'a dɔn i gendarme ka taa bila ni ɲininka garde la ka taa bila protection civile nin bɛɛ lajɛlen ka maa bɛ commission in kɔnɔ munumunu salo ani jate minnu fɔlen d'u ye u ka bɛlɛnni kɛ u ka a wa sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o tɛ don dɔ tɛmɛna alimami kuturu u y'o bɔ n'a nin na jagokɛlaba dɔ fana ka t'o bɔ n'a nin na a ka du kɔnɔ min ye marifa ye ka bi maanifi ka tilegan dire fɛ u k'o di ma barakaje k'i ka nafolo walima i bolofɛ bɔsi la devant tout le monde Wajibate nin damanda min kɛra Bamakɔ n'a lamini na a kɔni kɛra sababu ye min ye lakana tigilamɔgɔw jango ɲɛmaw u tɔn si ka jɔ kɛlɛ dabali min digɛr'u fɛ Wajibate k'a dɔn waati damadɔ kɔnɔ u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u sina ka tɛgɛ da maa damadɔ kan sɔmin kelen don minnu na k'a fɔ ninnu b'a la ani minnu dar'u tɛgɛ ma n'i y'a ta k'a lajɛ maa 100 bonyango olu de minɛna duwakun kelen kɔnɔ Bamakɔ n'a lamini na o yɛrɛ k'i bɔ a la Wajibate i k'a dɔn o minɛni a n'o zalo da senfɛ i k'a dɔn maa dɔw dogolen kun don olu yɛrɛ tun b'a ka ɲini ko ye o maa ta bonyango sɔrɔla a ko kɔnɔ sariyatigiw tun bɛ olu yɛrɛ nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ maa faalabaw binganikɛlabaw Wajibate minnu kɔni ni minɛ don n'u bɛ marifa dasi la tilegan dire fɛ k'i bolofɛn minɛ ka taa n'a ye a k'o cɛtankun ɲininen don tɛgɛ dara olu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ ani cɛsiri jamanadenw yɛrɛ de kan ka kɛ sababu ye ka fara min ye ba polisiw kan ani gendarmew ani lakana bolofara bɛɛ lajɛlen na Wajibate nin wulikajɔ moto 200 ani kɔ o de darakila Bamanji ninnu na a bɛɛ lajɛlen moto ŋanamu ni moto suyani ye i k'a dɔn kunnafoni minnu kɔni sɔrɔla polisiw fanfɛla la i k'a dɔn a caman ye nin ye a ko binganikɛla ninnu fana u minɛna min ye marifaw ye maafa marifa kɛlɛkɛ marifaw a tun bɛ dɔw bolo Wajibate i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye sa min kɔni b'a to hakilinaw olu nana fara ɲɔgɔn kan n'i y'a mɛn pistolet automatique fusil de chasse a n'a kisɛba caman de Wajibate u ma don o ma koyi u sɔminen kun don maa dɔw fana na olu dɔ dɔrɔmani n'u k'u ka telefɔniw lamɛn u taa yɔrɔ n'u na yɔrɔ ka se ka dɔ Bamakɔ n'a lamini na o baaraw fana kɛra o de nana kɛ sababu ye dɔrɔgu juguba min n'u k'a ma cocaïne Wajibate tɛgɛ dara o caman de kan i k'a dɔn u ka nin munumunu salo senfɛ sɛbɛnnikɛla ko
a ko awa wuli ka jɔ dɔ nana kɛ waati la ne hakili b'a la fo k'a ma ko funufunu o bolo dala 3e arrondissement fɛ Wajabate k'a dɔn cocaïne caman de minɛna fanfɛla min n'o ye Misira ye yɔrɔ min n'u k'a ma ko Uri Colombe commune de la Bamakɔ u ye mugu in caman de minɛ Wajabate k'a dɔn a n'a baarakɛbaw a n'a feerebaw ka tɛgɛ da caman kan sɛbɛnnikɛla ko commissaire divisionnaire a don o de ye Amadu Bɔlɔ Mayiga Amadu Bala bɔ Mayiga Wajabate a don a ye ŋanaya ba de kɛ nin fɛn ninnu minɛni ani nungo ninnu jidɔni a kɛra sababu ɲuman ba de ye a bɔ Bamakɔ n'a lamini ma sɛbɛnnikɛla ko o kuma u nana yaala sa min ye dugudenw ye k'olu ɲininka dugu fan o fan Wajabate u ye maa dɔ ɲininka a bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ lajɛlen ko tabarikala an bɛ jɔni minɛ ko bi olu hakili sigilen don i n'a fɔ ŋɔmijɛrɛnna bɔden sabula min ye binkani walew ye min ye maafa ye o k'o dɔgɔyara kosɛbɛ Bamakɔ ka taa bila fo Kulukɔrɔ la Wajabate o de la min ye polisiw so ɲɛmaw ye kɔsɛn na olu yɛlɛmaba de don a wa polisiw yɛrɛ tɔgɔ fɔcogo ani polisisow la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ polisiso bi yɔrɔ o yɔrɔ Wajabate k'a dɔn tɔgɔ taara ka da o sigi da de la o kɛra kɔsɛn in na utikalo tile 21 san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ commissaire de police district de Bamako i k'a dɔn ani Kulukɔrɔ mara la Wajabate i k'a dɔn ministre ya hakilina dɔ ta ni ka yɛlɛma bolo don a la min ye misali ye commissariat premier arrondissement o yɛlɛmana ka kɛ commissariat du centre commercial Suguba commissariat deuxième arrondissement o yɛlɛmana ka kɛ Darabella Bolibana commissariat commissariat 3e arrondissement o tɔgɔ yɛlɛmana o de kɛra commissariat 15 Mugukaw ka awa polisiso ye commissariat 4e arrondissement Wajabate o tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Torokɔrɔbugu awa commissariat ye 5e arrondissement o yɛlɛmana ka kɛ Lafiyabugu commissariat ye min ye 6e arrondissement ye n'o b'a an kɛrɛfɛ o yɛlɛmana ka kɛ Korofina commissariat ye commissariat 7e arrondissement o tɔgɔ dara i k'a dɔn Sogodingo la min ye 2e arrondissement ye Wajabate o tɔgɔ dara Ɲamakɔrɔ la o min ye commissariat 20 min bɛ yen Bamakɔ n'a lamini kɔnɔ nin kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dara u ka sigi da de la a bɛɛ lajɛlen ninnu juru bɛ direction régionale de la police min ye Kulukɔrɔ a n'a lamini sɛbɛnnikɛla ko nin yɛlɛmani kura ninnu ani nin droit kura ninnu bɛ kɛ sababu ye min ye hakilina kura ye ani taabolo kura ni k'a bolo da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ awa miiriwari kɔnɔ Dungare Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Wajabate mbala cogo bɛ karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona la sirène nɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko STP karamɔgɔ Dabatungara a y'a yira k'a fɔ min ye Mali jamana kuntigi kalafili ye ko min kɔni an ka projet kura ye n'o bɛ jamana sariya sunba kura ko fɔ hali ni jamanadenw ma bɛn kan ka a kan fɔlɔ min ye woteko ye nka baara ninnu taara k'a di maa minnu ma jamana kuntigi fɛ karamɔgɔ Dabatungara maa min kan ka kɛ jamana kuntigi si kunda u kɛn bɛ k'o danna tigɛ a kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ Mali kura min ye hakilina kura baara mun bɛna le waati na nataw la Mali ka masakɛ kalafili karamɔgɔ Dabatungara ni maa min si ma se san 35 ma e sen t'a la san 35 k'a daminɛ o la sagaka maa min sa ne si ma se san 35 ma e sen tɛ Mali jamana masakɛ kalafili la non kuma fɔ ka ɲɛ i tɛ kalafili wa yalima e tɛ kɛ président ye maa min ne e si ma se san 35 ma i tɛ kɛ président ye e sen tɛ don masakɛ kalafili la k'a kɛ candidat ye wala sa kɔni dafara sɛbɛnnikɛla ko i tɛ kɛ candidat ye wala sɛbɛnnikɛla ko ala tɛ fili ye i ka kɛ Mali masakɛ ye i ma se 35 ma i tɛ kɛ président ye i tɛ se ka kɛ président très bien compris sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara n'o de kɔni kɛra si daminɛ ye si fana laban ye 75 ye a ko maa min ne ye 75 sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungara o ye sen bɔlen Mali masakɛ kalafili ɲini na e tɛna se ka kɛ Mali jamana kuntigi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'o kuma in lajɛ o nana kɛ gɛlɛya belebeleba ye sabu min ye tɔn belebeleba caman bɛ jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara a nunjuru bɛ maa minnu bolo a ko nin bɛɛ lajɛlen si kɔni tɛmɛna san 75 kan et alors
Et alors? Alors? Vous connaissez gagner nous ne? Kono gango teo. Ou ka di demso ndebu no fe. Ou ka di demso ma. O de koni dugu jara. Où est le problème? O dugu koni jara. Sebenigala ko. Karamɔgɔ batungora o y'a yira k'a fɔ tɔgɔ fɔ o yɛrɛ kɛra ko la koyi. O fɔ dɛ. A ko min ye Adama PAJ ye. O nunjuru bɛ maa min bolo bi o de ye Marimacha Jara ye. Marimacha Jara cɛkɔrɔba don. A ko Adama PAJ ale de ɲɛmaaba don. A ko n'i y'a lajɛ. Marimacha tɛ 75 bɔ. A si kɔni ma. Si ma fɔ yan. Marimacha ti taa anw kan anw do kosɛbɛ o. A n'anw ma jan ɲɔgɔn ayi n dɔgɔ. Ndɔgɔ ka dulaki minɛ an ka basa suruku dogo. Ayi o ye 2 ni 1. Marimacha man jan anw na o tɛ cɛkɔrɔba ye dɛ. 1 ni 2 ni 3. 75 k'a fɔ o b'o bɔ. Je pense pas. O kuma a ma sɛbɛn kɔni ma k'a kan. Sɛbɛnnikɛla ko. Joni. Karamɔgɔ dama tungara Marimacha kɔfɛ. Merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. A ko professeur kɔni o fana cɛkɔrɔba ye. Non. Professeur Sanogo IRDA. Mais ale t'o président ye bilen o. A faralen do 2 ye dɛ. Non, 2 tɛ o IRD ye 1 de ye. Sariyatigiw ye min ko fɔ a bɛ kamalen dɔ in de bolo Gwaɲɔ tɔgɔ bi yan. Ale tɔgɔ bi yan. A bɛ Gwaɲɔ de bolo. Non, Saliku tɔgɔ fɔ kun tɛ ale t'a labilen. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. Karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn an tɛna tɛmɛ n'o ye. Naam. A ko min ye URD bolofara min bɛ yen ni professeur Saliku Sanogo b'o ɲɛfɛ a ko professeur kɔni yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ k'ale kɔrɔlen don ale kɛlen don k'a bolonɔgɔnin ɲɛsin maa min ma a ka tɔn kɔnɔ o de ye maître Demba Traoré ye. A ko n'i ye URD bolofara dɔ in lajɛ o bɛ Gwaɲɔ Kulubali bolo a ko Gwaɲɔ Kulubali hali n'o tɛ cɛkɔrɔba ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale fana kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati karamɔgɔ daba tungara jamana denmisɛnnin galabu duman dɔ ye n'o kɛra premier ministre ka tɛmɛ Dr Bubu Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin tɔn 2 ye o kɔni kɛn bɛ k'u bolo ɲɛsin denmisɛnw la a ko min ye Adama PAJ ye ale kɔni ŋaniya ma yira k'a ɲɛsin denmisɛnw ma fɔlɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Adama kɔni ale bɛ CNT kɔnɔ ni dun y'a lajɛ o bolo ja kɔni ko dɔn bɛɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ si k'a daminɛ san 35 i tɛ se ka kɛ Mali masakɛ abada n'i tɛmɛna 75 kan o ye e senbɔlen a la ko nin bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba ye sabu n'i ye cɛkɔrɔba caman lajɛ bi a ko an ka jamana k'a daminɛ indépendance la ka na bila an bɛ don min na ka bi hali bi min kɔni ye fanga ye o de ka di maa caman ka kɛ jamana masakɛ ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ a baara ta o kɛra ministre ye u ye Mali jɔyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ ka ban nka min ye masakɛya ye dɛ fo n ka taa sigi Kuluba o de nege b'a caman na sɛbɛnnikɛla ko bɔnɛ n'a b'u la a n'a k'u da magasin mɛn ye o sɔrɔ man di dɛ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'a dumaya k'a fɔ ko Mali projet kura min kɔni ye jamanadenw ye ka wele ka don gundo sɔnni kɔnɔ a ko a sɛbɛnni o de tun ka gɛlɛn n'a dumaya k'a fɔ k'a sɛbɛnna a ko min y'a tɛmɛni kɔni ko y'i sigi ka makɔnɔ ye o tɔ tora panko kelen ani ɲɛ waawa ye n'o dun bolo dara don min na an ka don gundo sɔnni kɔnɔ référendum n b'a la walima n t'a la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ tile tɛna guwa ɲɔgɔn na ko ye maliden minnu bɛna fɔ ko wi n b'a la de ko ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko de bɛna caya fo k'a dama tɛmɛ sabu min ye Mali kura ko a nege bɛ bɛɛ la kunnafoni 2 nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate a ka di n na date bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ fiyewu n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa B Sidibe Musa fulakɛ a ko jamana sariya bolo tigilamanw olu kumana sariya kura minnu dalen don n'o ye jamana taabolo kura ye an ko min ma constitution Jabate i k'a dɔn olu kɔni ye fɛn dɔ mɛn an'u ye fɛn dɔ kɔlɔsi i k'a dɔn projet de constitution in na o kuma u bɛɛ hakili jigin kɛ ni ka ɲɛsini kɛ ka ɲɛsin jamana ma kunungo i k'a dɔn ayiwa jɛrɛjɛkulu bolofara min bɛ sariyatigiw ko fɔ u k'o di ma Silima ko i k'a dɔn a bɔ commission min jɛkulu min sigira ni ka wulikajɔ boloda olu bɛ ɲini fɛn kɛ u bɛ tabale gosi kabini octobre tile 27 san 2022 olu kun ye communiqué kɛ communiqué in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ yɛlɛmabolo kura minnu bɛ sariya bolo yɛrɛ ko fɔ n'o ye projet de constitution ye syndicat libre de la magistrature i k'a dɔn o kuma o kelen bɛ ka kala turu kala min durulen don a wa taabolo kura minnu bɛɛ ani hakili kura minnu bɛɛ fo ɲɛɲini ka k'o lasegin ka k'o ɲɛfɔ ka ɲɛ a ko jamana sariya bolo kura hali n'a sɔrɔla a ma fɔ ko ayiwa bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma fɔlɔ i n'a fɔ bɛɛ kan k'i hakilinata fɔ olu bɛ min ko fɔ o de ye sariyakisɛw ye sariyakisɛ
minnu dalen don Silima y'a jira k'a fɔ o tuma projet de constitution in min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ article 136 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin composition article 137 ani conseil supérieur de la magistrature olu ka hakilina ani sɛbɛnni minnu kɛra ale liena 3 article 131 i k'a dɔn olu kamo de ma u ka communiqué talen bɛ ka ɲɛsin o ma Silima ko u b'a ɲini fana min ye hakili jagabɔ o ka kɛ article 132 o min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariyatigiw man ka don fangasi kama kɔrɔ sariyatigiw n'u damata fanga don sabula ni sariya nana di ayiwa k'a fɔ a bɛ sariyatigiw bolo maa wɛrɛ de b'o nisɔndiya a ko o bɛna kɛ gɛlɛya sariya baara bɛ gɛlɛya wa diɲɛ démocratie jamana o jamana bɛ yen a tɛ kɛ o kɛcogo la n'o y'i bɔ a la u bɛ welewele da kɛ welewele da min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fana sariyatigiw n'o ye masiraw ye olu tali baara la u bɛ kalan minnu kɛ i k'a dɔn u ka baara kɛcogo o kun da la janya an'u ka nafasɔrɔ siraw o fana ɲɛfɔli k'o kɛrɛnkɛrɛnya o de fana ka ɲi kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini fana k'a fɔ min ye fangaw ye u ka bɔ ɲɔgɔn na u kana kalanso min ye politikimɔgɔw ka fanga ye ani ayiwa sariyatigiw ka fanga kelen dɛ u kana don minɛn kelen kɔnɔ u kana ɲagami ɲɔgɔn na bɛɛ ka to i da damafa i k'a dɔn n'o kɛra min ye jamana sariyabolo ye i k'a dɔn baara na kɛ ka ɲɛ sabula diɲɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kan sariya man ka ɲagami foyi la a man ka don maa si ka ayiwa tunɔ kɔnɔ sariyatigiw de ni baara kɛli ka kan Silima a k'a bɛ welewele da kɛ min ye fanga ye u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni fanga farala ka bɔ ɲɔgɔn na bɔ jabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i ta k'i ta kɛcogo la sariyatigiw tɛ se ka don maa ka gundo kɔnɔ walima ka taa sariyatigiw bila dɔ ka bolo kan k'o de b'a ɲɛnabɔ a tɛ kɛ ten nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la info matin sɔgɔmada la kunnafoni Abdoulaye Ouattara ni y'ale ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye cɛmancɛ fanga ye ka jukɔrɔma tintinin ka dɛmɛ a ka hakilinaw la diɲɛ ma don o don o sira dɔw bɛ dayɛlɛ nin ye tɔn kura de n'o ye CDP Mali kura sɛbɛnnikɛla ko ni Ala ma basi kɛ kari nata olu bɛna ɲɔgɔn ye Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin tɔn kura in fɛnɛ a ka wuli ka sen don politiki ko la karamɔgɔ Daba Tunkara a ko politiki dama ka kan maliden bɛɛ lajɛlen la a ko min ye fɛɛrɛ ni dabaliw de don min y'i ka wuli ka jɔ ye jama ɲini ka taa bila jamana baara la i b'o dabali siri sen kan i ni maa minnu ye kunkilenna kelen a b'o baaraw boloda sɛbɛnnikɛla ko olu ka kunkilenna n'u ka hakilina u y'u sigi ka jateminɛ kɛ jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan an bɛ don min na ko bi min ye finitigilakaw ye n'o ye les 5 colonels n'a ɲɛmaa bɛ colonel Asimi Goyita bolo sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ni k'olu dɛmɛ ko hakilinaw la baara min bɛ ka boloda Mali ka yiriwa ni Mali ka ɲɛtaa la o bɛ se ka kolo girinya cogo min na janko olu yɛrɛ y'a ɲini malidenw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ dɛmɛba ye janko jugu an bɛ se ka olu kɛlɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ min ye kari nata ye n'o bɛna bɛn mars kalo tile 6 ma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bureau kura min sigira min kɔni ye CDP Mali kura u bɛ n'o yira jama la karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a jateminɛ bureau kura in a ɲɛmaaya tun bɛ k'a di maa min ma o de ye denmisɛnnin galabu duman dɔ ye n'o ye Mohamed Kulubali bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Bavier Fana ka don san 30 ani san 5 nka n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ hakili juru caninen bɛ denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bavier ye jamakulu ka wuli k'u wakili d'a kan janko min ye cɛkɔrɔbaw ye u k'o tɛ gansan ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ a ye nɔbila min kɛ Fana kɔnɔ a b'a kun bɔ n'o ye Joyila ale marabolo ye a ko hakili lajiginna min kɔni ye yefegeden dɔ bɛ yen ni u wulila ka t'o fa Fana kɔnɔna la dugudenw furugu la ni ka wele lakanabaw dagayɔrɔ ni ka taa yen dakolon ci n'o ye gendarme ye Bavier n'a ka jɛrɛjakulu de wulila ka jɔ kɛ ni ka t'u ka yɔrɔ k'a dilan kura ye mobili mun fana ni ta donn'o la ni ka mobili wɛrɛ ɲini ka d'u ma Bavier ni ka dugudenw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na ɛlɛ ni forobafɛn y'an bɛɛ lajɛlen jɛ ye maa kelen kana kɛ sababu ye min ye dusukasi kɔnɔna ye ni k'o tiɲɛ o tuma min kɔni ye kunnafoniw ye se k'a di jamanadenw ma fasoden ɲumanya hakilinaw bɛ se ka na cogo min na maaw ka jamana kanu maaw k'u ka kɛta boloda min kɔni ye ɲɛmaaw ka baara ye fɛn ye ka se k'olu fana bilasira sɛbɛnnikɛla k'o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ min ye Bavier ye a ye pɔn kɔni k'o jɔ kin fila ni ɲɔgɔn cɛ Fana o kɔni kɛra sababu ye ni ka dugudenw sen bɔ ji la janko samiya kɔnɔnaw la sira tun bɛ tigɛ maaw la a k'o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Bavier wulikajɔ kɔnɔna la
karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jamakulu ye a ye hakilina mun ta ka maaw sigara min ye bɛrɛbɛrɛli ye kumakan duman fɔli maaw kɔni nana yira k'a fɔ nin kɔni ye kamalen ye sa maa bɛ se k'i jigida maa min kan maa bɛ se ka i jigida maa min ka jamana jɔliko la jango an ka sigida kɔnɔna ye o tuma an tɛna an bolodengɔni ɲɛsin maa fila ma n'o tɛ Bavier ye ale ka kɛ an nunjuru minɛbaa ye Bavier a ka kɛ nin tɔn in ɲɛmaa ye a ko a yɛrɛ ka ladiriya a ka bonya a ka wulikajɔ a ka danaya sabu kɔngɔ kun tɛ ci a ɲɛ kɔ kari nata karamɔgɔ Dabatungara k'u bɛna kɛ ka Palila Culture Amadou Ampateba fa dɛbɛdɛbɛ ni ka t'u ka ŋaniyaw bɔ ka bi cɛmancɛ fanga o dɛmɛni la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Ablaye Ouattara ale ka sɛbɛnnin don Jabate i k'a dɔn n'i ye Fana kofɔ i k'a dɔn ŋana tɛ ban Fana ayi Fana ŋana minɛ ŋanaw n bɛ damadɔ f'i y'a la a fɔ ne min ye Ibrahima Touré ne ko a ma n ko aso i k'a dɔn Touré dalen bɛ Fana min ye commerce Ablaye Mayiga ŋana don Fana Ablaye Mayiga ye Fana ka ye ŋana don i k'a dɔn k'i bɔ a la min ye Jaliden ye min ye Jali Bagi Jabate Jalifotigi den a fana ye ŋana ye i k'a dɔn Fanakaw ka jelikɛ don waati kɛra cɛ dɔ tun bɛ Fana n t'a dɔn n'a bɛ balo la walima a tɛ balo la an ye teriya kɛ ayiwa waati la olu tun b'a fɛ yen u tun b'a fɔ a ma ko Mako n t'a dɔn n'a bɛ yen Fana kɔni n yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn Mako ale de tun b'a fɔ ko Mako bɛ maa sɛgɛn o tiɲɛ n'i ye dumunikɛla mana tɛmɛ maa 4 kan a kɛra bɔgɔ nɔni ale t'a dun bilen dumuni totigi Tegoki Jisola a n'ale maa 3 u wasara to mina kunna n'i y'a kɛra maa 4 a ko ale t'a la u k'a ma ko Mako n t'a dɔn n'a balolen bɛɛ nka a ka dalu kun ye mun ye a ka dalu kun ye mun ye e ma kuma faamu dumunikɛla n'a tɛmɛna maa 3 kan a tɔ kɛra bɔgɔ nɔni ale t'a dun min da ye to ye min bɛ taa Tego Jisoli ka na o niyɔrɔ b'a la a n'ale yɛrɛ maa 3 dafara n'a maa wɛrɛ farala k'a b'a fɔ k'a fa Mako a tun bɛ Fana a jo don n dɔgɔnin bɛ yen min ye radio Kolonbada tigi Sanɔgɔ Musa an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin a ma n'o tɛ n ye cɛ damadɔ min f'i ye Fana ŋanaw filɛ nin ye Ahmed Dakite i bɛ Bavier fara kan Bavier ye jɔnni ye Mohamed ne tɛ politique maa dɔn dɛ ne kɔni bɛ minnu dɔn u ye ninnu ye n tɛ politique maa dɔn dɛ o fana ye tiɲɛ n'i ba o fara k'a fara ka ca Fana ne kɔni tɛ Bavier fara kan e de y'a fara kan o tuma Allah a ko Mako fatura Ahmed ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ n ye Ala k'a hinɛ Ahmed Dakite i tun ka Tezara premier min mura gɛlɛn min bɛ na waasa kunkolo ka dayɛlɛ karamɔgɔ Dabatungara n b'a la cogo bɛ di Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Jabate Musa Kɔnɛ Musa nin y'a ka sɛbɛn ye a san 5 ye nin ye i k'a dɔn kulekan bɔlen don maa minnu kun b'a fɛ ka don polisiya la san 2019 ni a barasa ɲaamina a barasa ɲaaminen i k'a dɔn u taara o wakilu kɛ a don M5 RP MSRP kun ye layidu d'u ma k'a fɔ u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ n'u sago sɔrɔla n'u sera ka fanga sɔrɔ na dabali tigɛ i k'a dɔn ka tali polisiya la i k'a dɔn ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko layidu gɛlɛn dira denmisɛnw ma nka layidu in di furadama kana bila bi la ninnu kɔni bɛ boli la ayiwa M5RP nɔfɛ waasa i k'a dɔn ayiwa u ka taa polisiya la u bɛ maa 1000 bɔɲɔgɔnko bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko tuma min Ibrahim Boubacar Keita ka fanga i k'a dɔn baara ka haba-haba a wulikajɔ nana boloda sabula taamaw ani muruti nana boloda fa bɛɛ lajɛlen la ninnu kɔni wulila sa ni k'u wakilu kɛ M5RP M5RP k'u ma a ye fara an kan an bɛna ayiwa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri n'a dafirila i k'a dɔn wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ an bɛ dabali bɛɛ tigɛ waasa a ka don polisiya la sabula nin denmisɛn ninnu u ye gɛlɛya de sɔrɔ u tatɔ polisiya la san 2019 i k'a dɔn dɔw kɔni ko namara kɛr'u la dɔw ko ayiwa u nkalon tigɛra maa caman bila olu nɔ na minnu n'a man kan o tuma n'a ma ɲɔ kɔ olu gɛn dɛ u kɔni bɛ taa ka segin la MRP ani a ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani minisiriso min kan ka polisiko ɲɛnabɔ u bɛ taa ka segin la olu ni ɲɔgɔn cɛ a san 3 ye nin ye nin si tɛ kuma jugu f'u ye nin bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka layidu ta nka layidu in dɛsɛlen don ka timɛ M5RP a ɲɛmɔgɔw premier ministre Choguel Kokala Mayiga u n'o ye ɲɔgɔn ye u taara o hakili jigin donbile tɛmɛnen na o donbile tɛmɛna a ye layidu d'aw ma k'a fɔ an na ta aw yɛrɛ dun bolo bɛ fanga na bi premier ministre o tuma an nana sa ayiwa layidu min dara u ka se ka timɛ
sabula do a ko ni IBK binna i k'a dɔn an minnu n'an bɛ polisiya nɔfɛ ni namara kɛra na k'an bɔ a la a ko gɛlɛya t'a la an bɛ taa sɛbɛnnikɛla ko Ablaye Jogo ale ye awɔ jɛrɛjɛkulu in ɲɛmaa sabula u ye kulu sigi sen kan kɔrɔfɔ in sɔrɔla senfɛ u ye dontigɛla kibarumaw wele juma tɛmɛnen ka kunnafoni du tulo kan immeuble ABK 1 AC 2000 la kɔni diminen don sa u ye kɔrɔfɔ caman fɔ olu kɔni farala M5RP kan ka IBK sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ a taama ma f'u kɔ a mugu gaz lacrymogène tir'u la u ma f'u kɔ u y'u sen don k'u bolo don fo ka taa fɔ sego sɔrɔla wulikajɔ bolo ka Choguel Kele premier ministre u y'o sɛgɛrɛ ka t'o kuma ɲɔgɔnya o kɛra août kalo tile 17 san 2021 Choguel k'u ma ne ɲinɛn tɛ an ka layidu kɔ koyi n y'a fɔ ayiwa transition président yɛrɛ ye a kɔni ko an ka waati nin kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna min kɔni wulikajɔ ni jateminɛ ye a bi kɛ wa a bi taa sɛbɛnnikɛla ko u ma da u ma ministre de sécurité général de brigade Daoud Ali Mohamedine u y'o fana sɛgɛrɛ ka t'u kumakan u n'o fana kumana o kɛra avril kalo san 2022 nin y'a siɲɛ fila u bɛ t'o fana fɛ yen o k'u ma a ye décembre kalo kɔnɔ décembre kalo min sara a y'o kɔnɔ n'o kɔni kɛra a bɛ taa fura foyi t'a la i k'a dɔn a kumaw fɔlen don bɛnkan bɛɛ lajɛlen sabatilen u y'u sigi ka décembre kalo tɛmɛnen kɔnɔ an bɛ kalo jumɛn in na sa o tɛ mars ye an bɛ mars la kalo 3 kalo 4 tɛmɛna u ma wele u ma ɲininka yalima nin faama ninnu ka nin layidu den i k'a dɔn a na se ka to da yɛrɛ dama na wa olu kɔni dan tɛ foyi la u labanna tun i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye olu kɔni da fɛ sa maa si da ka don kuma in na ni ayiwa colonel Asimi Goyita tɛ kuma bo olu n'o de cɛ sa u bara k'u sen don k'u bolo dɔ ka fɛn bɛɛ kɛ waasa u ka se ka jamanakuntigi yɛrɛ u ka se ka taa u ka damakasi kɛ a ko kɔsa in na ministre de la sécurité ye i k'a dɔn o labanna ka kuma min fɔ y'o dɔn de o ko ale ma bangoyi nka polisiw ka syndicat dɛ o de kɛlen bɛ k'i waada k'a fɔ k'u tɛ taa a ko nin ye kuma yɛrɛ wa e min ye ministre ye olu ma namara fɔ u ma bingani fɔ fo i ka don kun kan ka taa gɛlɛyaw sɔrɔ namara kɛr'u la sabula concours in bɛ kɛ don min u ye dɔw tɔgɔ kun d'a la yɛrɛ nka min ye to a sɛbɛnyɔrɔ walima cɛta don olu sina ka taa ten k'olu nana masumalen sigilen don o tuma olu dun ye ko in bɛɛ kɛ ICO ɲɛna ICO b'a kalama a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don kabini san 2019 olu bɛ boli la o tuma olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sa ka dabali bɛɛ tigɛ n'o tɛ u laban u bɛ sɔn k'u ɲi bɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Adama Jabate Adama ko an ka taa Dawudabugu mairie la ko min ye k'a fɔ n'o ye musow ka tɔn a bolofara min bɛ commune 5 la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ olu ye ɲɔgɔn ye min ye sanuya baara kan musow tɔgɔla don diɲɛsigilan ni bunako kan n'o ye mars kalo tile 8 ale hukumu kɔnɔna mars kalo ma jɔ ka ban fo ka taa fɔ k'a sara min ye musow ye u bɛ wulikajɔw de boloda barodasigiw ka taa bila fasoden ɲumanya baaraw la sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina bɔra min kɔni ye k'a fɔ commune 5 yɔrɔ n'i y'a lajɛ maa min y'a ɲɛmaa ye o de ye madame Dambele Fatumata Dambele an bɛ don min na ko bi Edana yɛrɛ tun bɛ ka d'ale kan ale bɛ SNT kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a ko madame Dambele sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni ye commune 5nan musow labɔ k'a yir'u la k'a fɔ n'i y'a mɛn ko du i b'a fɔ ko muso de ye dungoloma ye o tuma min ye dugu ye a nɔgɔlen bɛ nɔgɔ kɔni a cayalen bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la musow ka wuli u k'u cɛsiri u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a ko min ye commune 5nan mairie ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u ye baara kɔni koromokari ye Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Sɛbɛnnikɛla ko a ko maire danga sabanan yɛrɛ nisɔndiyara a ko ni musow yɛrɛ ni hakilina in ta ni ka jamana ɲɛmɔgɔw ka baara sɛgɛrɛ a ko dɔwɛrɛ kɔni t'olu bolo olu élu n'o ye foli ni tanu ye a ko olu fana kan k'u dɛmɛ ni fɛn o fɛn ye k'o tɛna kɔli fiyewu sɛbɛnnikɛla ko madame Dambele Fatumata Dambele a y'a yira k'a fɔ fura ni minɛ u y'u jilaja ni k'o ɲini maaw fana dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ o tuma min ye commune 5nan a kin o kin bɛ u y'a yira k'a fɔ musow bɛɛ lajɛlen ka bɔ ko sabu ko bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta u ka jɛ ni ka yɔrɔw sanuya min ye 8 mars ɲɛnajɛw bɛ nalen o ɲɛnajɛw k'a sɔrɔ yɔrɔw sanuyalen don sigidaw a jɛlen don musow kan ka baara mun kɛ kabini lawale ɲɛlɛnninw ka taabolo o de ye ka soli ka wuli ni ka bɔlɔn furancɛ k'a bɛɛ lajɛlen fura ka jɛ yanni cɛw bɛ wuli ni ka don bɔlɔn kɔnɔna na sɛbɛnnikɛlaw ko hali bi o hakilina kelen u bɛ fɛ ka na ni o de ye k'o boloda commune 5nan kɔnɔ wa u dalen b'a la u tigɛlen b'a kan a bɛ se ka boloda a ko présidente madame Dambele Fatumata Dambele
a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye commune 5nan ye n'olu ma dɛsɛ fiye 8 mars yan'o kalo bɛ taa sa min ye commune 5 la kin bɛɛ lajɛlen kɔni k'a bɛna jɛ piyan ka tɛmɛ Bamakɔ kin bɛɛ lajɛlen kan sabu ka ŋaniya b'u kɔnɔ a dusukolo b'u kɔnɔ wa kɛmɛ ka baara ninnu don kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabatɛ n bɛ n bolo bugɔ ka don bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène o don a boloko siɲɛ 592 min ye Dugufana Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye a ko di dɛ Jabatɛ an ka taa jɛrɛjɛkulu min bɛ jamana sariya bolo k'a latigɛ o de ye CNT CNT bilama sɛbɛnnikɛla ko a ɲaaminen don a si dɔn dɛ sabula kow bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na Jabatɛ min bi sangana musoko wariko ani fanga Jabatɛ a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima CNT min ni min baara ka kɛ ka da ɲɔgɔn kan bi Jabatɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima jamana an ko awɔ faso kura an ko Mali kura ninnu minnu kan ka jamana k'a jalatigɛ k'a kumakanw fɔ maa dɔ b'u cɛla minnu kɔni sigiyɔrɔ yɛrɛ de tɛ CNT ye sabula a fɔra ko ɲɛmaa dɔw bɛ yen Jabatɛ minnu kɔni tɛ siran Ala ɲɛ minnu tɛ siran kira ɲɛ Jabatɛ k'a dɔn olu ka maaya talen bɛ ka da se kan ani nafolo Jabatɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛna i k'a dɔn musoko kɔni o dogolen tɛ bilen a ko sabula n'i ye ko ta k'u lajɛ min ye nin dakabanamuso in ye nin gorobinɛba in a bɛ don cogo min ka d'a ye a bɛ bɔ cogo min ka d'a ye CNT kɔnɔ a ŋunuŋunu yɛrɛ barika kun bonyana waati la e ko muso in yɛrɛ ma bɔ ka nkalontigiya wa k'a fɔ ko t'ale ni a CNT maa si cɛ muso in y'o nkalontigiya nka sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a ka nkalontigiya réseaux sociaux kan a kɛra tɛmɛ an ka taa ye a ko sabula n'i ye Mali ta k'a lajɛ Jabatɛ a bɛ nin jogo in de la kuma o kuma ni jigi ko k'a bi sigi i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛna k'i ɲɛna walima i bɛ kuma dɔw mɛn i kamana bɛ guwa a bɛ k'i ɲɛna yalima jamana in yɛrɛ de kelen min n'an b'a kuma fɔ n'o ye Mali ye an b'o jamana kelen ye wa Jabatɛ minnu k'an ka jamana sariya bolo voté minnu k'an ka jamana taabolo voté Jabatɛ minnu k'an ka jamanadenw hakilisigi ni kow bolo da Jabatɛ a dɔw ka musoko kɛn bɛ damatɛmɛ da ye wariko yɛrɛ kɔnɔ o kuma tɛ wa fanga ka di n ye n k'o jira bɛɛ la Jabatɛ k'a dɔn dɔw kɔni b'o damada la CNT la hali baara yɛrɛ u t'a ɲɛ sɔrɔ a ko musow bi don ka bɔ de kɛ Jabatɛ k'a dɔn canajaw cɛ ɲumanw minnu ka jan i b'a fɔ jinɛdenw Jabatɛ k'a dɔn wa hali maloya t'a la k'u jirajira u nisɔndiyalen a ko nin damada kɔni kɛn bɛ negebɔ ye ko sɛn na min yɛrɛ kɛra dantɛmɛ ye i k'a dɔn gorobinɛba dɔ u taara i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn farafinna u ko min ma a bɔ parlement africain droit des femmes u sina ka t'i yɔrɔ sɔrɔ o kɛnɛ kan muso in tɛ CNT la ani CNT a tɛ CNT hali yɔrɔ jɔsi a t'a la ye ngana dɔ de kɛra sababu ye ka muso in ka sin k'a tɔgɔ don muso tɔw fɛ ka taa n'a ye yalima a ka mun b'o kɛnɛ kan k'a bɛ taa kuma musow to a la Jabatɛ k'a dɔn i bɛ taa kuma musow to a la fo k'a sɔrɔ i bɛ jɛrɛjɛkulu la jɛrɛjɛkulu min y'i yamaruya ye ka taa nka nin kamalenba in nin de kɔni ye ayiwa a tɛgɛ don nin na ka sin ka taa muso in bila kɛnɛ kan ten a ko in ma dogo maa si la sabula min ye maa caman ye o yɛrɛ ɲininka u kɛlen ka nin gorobinɛ in ye kɛnɛ in ka ye a nana dɔn k'a fɔ CNT cɛbalenba dɔ o de bɛ ko in jukɔrɔla la yalima tiɲɛ don wa yalima nkalon don sɛbɛnnikɛla kɔni ye ɲininkali kɛ a ko min kɔni jɛlen don an bɛ waati min na ko sisan Jabatɛ ye i k'a dɔn kuma caman de bɛ taa ka CNT dankɔrɔbaw sɛgɛrɛ maa dɔw kɔni b'u cɛ la minnu kɔni min ka to a tiɲɛ ta ka CNT yɛrɛ sigikun bɛɛ lajɛlen nɔɔni o kuma n'u m'u cogo dɔn n'u ma jateminɛ kɛ Jabatɛ i k'a dɔn a bɛna kɛ gɛlɛya ye dɛ nin kun ye sɛbɛn Dugufana Keyita ka fasiri don an ye min bɔ la sirène kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ i ko an tɛ bi ta bila yan an bɛ bi ta bila